Bi juma ni o be janvier kalo kile tan ale ni woro san ba fila ani mugan ale ni woro ayo o bisimila ka kunnafoniya wala li kene kɔnɔna na Tamtam TV jabaranin kan bakuruba minnu mi an bolo ni o bɛna wala ko da aw kulo kan o la kumaba dɔw filɛ ka kɛ ni an ka finitigilaakaw ka wulikajɔ ye lakana o sabatili la an ka jamana kɔnɔna na ka kɛ ni janvier kalo kile tan ale ni naani o don ka ko fo yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wulikajɔ belebele o taara ka o kɛ ka dankarikɛ banbagaci wale maa caman na aw kunnafoniya mina wala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan o tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ an b'a fɔ ko kalanko nasiraw fɛ ko wulikajɔ ko o taara ka o kɛ walasa sanfɛ kalan o ka se ka yakubaya ka yɛrɛ sɔrɔ Mali fantan ale ni naani bɛɛ lajɛlen na o kama an ka dugu dama dɔw bɛ yen nɔ ka yira k'a fɔ ko k'an ka sanfɛ kalanw ni ka olu bayɛlɛma ka se o yɔrɔ kofɔlen ninnu na olu baaraw bɛ sen kan min kunnafoniyaw bɛna wala k'u lase aw ma o tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ Kulukorokaw ka nisɔndiya belebele o taara ka bila Kulukoro marabolo ɲɛma ale ɲɛma ni o ye u ka gouverneur ye ka kɛ ni fɛn min kɔni bi naani min kɛra Tɔnbukutukaw olu fɛ yen nɔ ni a jɔnjɔn belebeleba ni Kulukoro wulila ka i jɔ ni o ye nɔ ne bɛ an bolokɔrɔ bi aw ye aw bisimila ka kɛ ni an finitigilakaw ka ɲɛma ye ni o ye état major général ye ale ka lasew ye ni o taara ka o kɛ janvier kalo kile tan ale ni naani o sufɛla fɛ min na ni a y'a yira ka kuma kɔnɔna na k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ye wulikajɔ belebele kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ka se ka dankarikɛ banbagaci wale maa caman na minnu u kun kɛlen bɛ ka bingani walew ni ka u boloda ka kɛ dugudenw olu ma ni a taara ka a kɛ ka ye tilebiyanfan o fɛ o wulikajɔ kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko u ye fɛn min kɔni minan caman min kun bilalen no tiɲɛni bolo ma ka dankarikɛ o la ale ni maa caman minnu yɛrɛ fɛnɛ kun ka hakilina ye nin cɛ ni wale ye walasa jamana kɔnɔdenw ale ni u bololamina o ka se ka lakana o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ka ɲɛma ni o ye état major général ye a ka kuma la a ye lasigɛ min na k'u b'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la wa ko wulikajɔ belebele o de ye lakana o na se ka sabati cogoya min na Mali fantan ale ni naani bɛɛ lajɛlen na o sɔrɔla o kunnafoniya la ko wala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ kalanko nasiraw fɛ ka bɔ i ka dugu la ni ka na Bamakɔ faba kɔnɔna na k'a fɔ k'i bɛna i ka sanfɛ kalan o jɔnjɔn ni ka olu ɲini ko ni dansigitɔ ye o baaraw la k'i bɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i to i ka dugu la ni ka i ka kalan kɛ o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔ belebele kɛ ni an ka sanfɛ kalanso siraw ni o ye université ye ka a ta ni ka se ni a ye an ka duguba caman na ni o dɔw bɛ tali kɛ Sikasokaw olu fɛ yen nɔ ka yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ ta baara ko o nun donna fo ka taa se Kayikaw olu fɛ yen nɔ Gawo ale ni Tɔnbukutu o fɛnɛ baaraw olu bɛ sen na walasa fɛn min kɔni sifin minnu bɛ yen nɔ ni u kɛlen kɔ ka u ka camancɛ kalan ni ka u jɔnjɔn sɔrɔ ni o ye baccalauréat ye o kɔfɛ université o kɛli u ka se ka nɔgɔya u bolo u ka a kɛ u ka dugu la ka sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen ma wuli ni ka na Bamakɔ faba kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko kalan minnu ni o bɛna ta ka kɛ u kunna o dɔw bɛ tali kɛ agronomie fo ka taa se mini ale ni technologie baaraw olu ma o hukumu kɔnɔna na k'a fɔ ko nin ye wulikajɔ belebeleba ye an ka duguw kɔnɔna na walasa fɛn min kɔni ɲɛtaga ale ni kalanko o ka se ka sabati sifinnakaw olu ye walasa jamana siniɲɛsigi o ka sabati cogoya min na o sɔrɔla kunnafoniya la ko wala ko fɛnɛ da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ Bamakɔ sigida 4nan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ ko Sabalibugukaw olu fɛ yen nɔ an ka finitigilakaw ye wulikajɔ kɛ ni o ye polisiw ye ka kɛ ni commissaire Barika Kamara ale ka cɛdenw ka wulikajɔ ale ka cɛsiri o ye ka yira k'a fɔ ko u ye maa dɔw ni ka olu nɔ minɛ ni o bɛ tali kɛ maa 5 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la minnu ni u ka baara ye bolimafɛn suɲɛnenw ni ka olu ta ka o ladilan ni u si bɛ taa san 20 fo ka taa se 23 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko ma ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye garage o bɛ u bolokɔrɔla la u bɛ min ta ni ka o kɛ sous couvert ye ni an ko o ma ka o kɛ u ka baarajugu olu dogoli sira ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka yira k'a fɔ ko o minɛli min kɛra o yɔrɔ kofɔlen in kɔnɔna na k'a fɔ ko bolimafɛn sen 2 ni o ye moto jakartaw ye o 5 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko fo ka taa se minɛn caman u ma olu yɛrɛ fɛnɛ sɔrɔla u bolokɔrɔ an bɛ wagati min na i ko bi ka yira k'a fɔ ko nin maa kofɔlen ninnu ko u nɔ minɛlen bɛ ni ka u bila fanga tigilamɔgɔw ka bolo kan nin wagati kofɔlen in na o sɔrɔla o kunnafoniya la ko wala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni biennale min taara ka o kɛ Tɔnbukutukaw olu fɛ yen nɔ san 2025 o kɔnɔna na ni ɲɛnajɛ caman o kɛra a kɔnɔna na segu ale ni dɔnko o caman lamagara ka kɛ ni Mali dugu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa Kayi ka taa bila fo Kidali tɔdennin na ni bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko jɔnjɔn belebele ko Kulukorokaw olu wulila ni ka i jɔ ni o ye ni o bɛ tali kɛ Mali duguba o 2nan na Kayi kɔni ale kɔfɛ o hukumu kɔnɔna na san
caman ka sɔrɔ fɛn min kɔni ni ɲɔgɔnna jɔnjɔn o ma ta ka taa Kulukurukaw olu fɛ yen nɔ o wulikajɔ belebele o taara ka o kɛ min na ni u ye fɛn min kɔni piri caman ni u ye jɔnjɔn caman u ye o sɔrɔ o ko bunakun kan o nisɔndiya ɲɛnajɛw ka se ka olu sabati o kama u wulila ka taa fɛn min kɔni Kulukuru marabolo ɲɛma ale fɛ yen nɔ ni o ye gouverneur ye Colonel Elhaji Lamini Kapori Sanogo ni ka taa u ka jɔnjɔn bonyaw ni ka taa olu da a ɲɛkɔrɔ ka sababuya kɛ fɛn min kɔni jɔnjɔn belebele minnu taara seko ale ni dɔn ko o nasiraw fɛ ni dɔnkilidaw ni dɔn ni olu caman yera a kɔnɔna na o baaraw taara ka o kɛ kununko alamisa no o kun bɛ bɛn janvier kalo tile 15 san 2026 o la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ farikolo ɲɛnajɛ nasiraw fɛ an ka fɛn min kɔni kunnafoni dila min ka baara bɛnnen don farikolo ɲɛnajɛ ko nasiraw ma ni ale tɔgɔ ko Muhamɛd Sumari ala ye ale ka kalifa ni ka o minɛ ala Marokukaw olu fɛ yen nɔ ni ale ye lasilikɛla ye Stade Malien ale kɔni fɛ yen nɔ o hukumu kɔnɔna na ni maa yɛrɛ fɛnɛ don ni a ka dɔn ko o fanga ka bon kosɛbɛ dolanciko o nasiraw fɛ k'a yira k'a fɔ ko ka kɛ ni a ka wulikajɔw ni a ka cɛsiri ale ni a ka hakilijaw kun ye k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni dolanciko nasira fɛ dolanci belebele fɛn fɛ kɛra ni u kɛra wagati jɔnjɔn minnu na ko a bɛ o wagati ninnu ni ka olu fɔ maaw ye ka sɔrɔ a ma fɛn min kɔni sɛbɛnfura lajɛ ka sɔrɔ a ma foyi de kɛ o b'a yira k'a fɔ ko a ye wulikajɔ belebele ni ka o ta ka o kɛ k'i ɲɛsin a ka baara in ma ni ka a lakodɔn k'a yira k'a fɔ ko a ka laɲini o kun ye mun ye o de ye ka Mali ka farafinna keleya dolanciba jɔnjɔn ni o ye kupu ye ka o ta ni ka na ni o ye faso kɔnɔ nka k'a yira k'a fɔ ko ala ye ale ka kalifa ni ka o minɛ a la an bɛ dugawu kɛ badabada dali ala ko nɔgɔya ani alisilamɛ fure bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ ko a ka hakilina ɲuman o ye min ye ko hali bi ko o bɛ to maaw bolo ni ka baara ta ka kɛ ni o ye o sɔrɔla o fana kunnafoniya ala ko da o bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛ bi kunnafoniya kuncɛ ni wagati yɛlɛma ale ko kɔni kumaw ye ni o bɛ tali kɛ météo o la k'a yira k'a fɔ ko sɔgɔmadaw ale ni sufɛlaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kɔrɔyanfan fɛ ale ni jamana camancɛ ni o ye santiri ye sɔgɔmadaw ale ni sufɛlaw k'a fɔ ko sumaya o fanga o bɛna bonya kosɛbɛ nka yira k'a fɔ ko tile kɔnɔna na fɛn min kɔni ye fiɲɛkolon caman ko o na ci ale ni funteni o fɛnɛ fanga n'a bonya tile ale fanga yɛrɛ fɛnɛ n'a bonya k'a yira k'a fɔ ko ka kɛ ni o wagati fiɲɛja ninnu ye ko laɲini kɛlen don bɛɛ lajɛlen fɛ an ka ji caman ni ka o min walasa fɛn min kɔni ye nin tilejan ye a ka se ka tɛmɛ ka an to kɛnɛya o la cogoya min na. K'a yira k'a fɔ ko nin bɛ dansigi kɛ aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV jabaranin sanfɛ ko ka aw sɔgɔlen to an na kunnafoniya ko nasiraw fɛ ko aw tɛ fɔ aw jɔ kɔ an b'a fɔ ko aw k'an mɛn wasalaam.